waleya ye olu de y'an dɛmɛ baara in caman na théâtre fɛn fɛn bɛ kɛ yan comédie fɛn fɛn bɛ kɛ yan nɔ ani fɛn bɛɛ olu de b'an dɛmɛ a baara bɛɛ la an ka film laban nin na k'an ye la langue et les dents kɛ ne ye bolila la financement ko ninnu ma nɔgɔ OIF u y'a fɔ ko Bokari e cɛsirilen don mais an bɛ 8 millions an bɛ se k'o de d'i ma i bɛ épisode damadɔ ta dɔrɔn ko k'a kɛ tan ne ko n bɛ 26 épisodes de kɛ ko 8 millions ne nana n'a ye n ye boli fɛn bɛɛ kɛ an ma se k'a sɔrɔ an y'a essayé k'an bɛ film nin tourner la langue et les dents réconciliation ale de bɛ kɛ la maintenant troupe ninnu nana ne y'a f'u ye n ko wari ma sɔrɔ dɛ n ye technicien lajɛ n ko wari ma sɔrɔ n ko an b'a kɛ cogo di ko Bokari n'an ma fɛn kɛ fɛn tɛ kɛ an ka kɛ an ye tournage daminɛ an ye tile damadɔ kɛ semaine damadɔ kɛ dumuni dɛsɛra ninnu taara u muso damadɔ bɛ yan nɔ u taara ka t'u ka u bɛ kɔɲɔ kɛ u bɛ mari sɔrɔ a la u taara ka t'u ci ka n'o kɛsu wari di ne ma ne y'u lajɛ dɔrɔn ji cira ne ɲɛ kan ne ko n k'an bɛ ka film tourner ko réconciliation an taara primature la ka taa yan fɛ culture la ka taa fɛn u bɛɛ ko wari t'u bolo aw bɛna ka taa ka kɛsi ci ka n'o di ne ma mun na mun ne de b'aw sara bon ninnu de y'o kɛ o troupe waleya mɔgɔw n b'a fɛ a k'u fo parce que a film taara Mali représenté FESPACO la ko la langue et les dents en 2019 FESPACO la an taara k'an bɛ taa film yira Arama la a y'a lajɛ a ko Bokari bɛɛ bɛ ka ko in kalama yan nɔ wari nana wari de t'an bolo bon an taara primature la k'an kana kuma fɔ Mali de bɛ taa Mali représenté mais ninnu de don ninnu comédiens de don vraiment a filɛ nin ye a ye tɛgɛrɛ fo jama Bokari Sidibe yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko troupe waleya wulila k'i jɔ ale ye ka fɛn caman ba k'a ye a ka cinéma kɔnɔ a y'an wele ka attestation d'a ma Bokari Sidibe i bɔra an jigi kɔrɔ dɛ Bokari Sidibe ne tun sigilen tɛ ni attestation ye e bolo aw yɛrɛ k'a lajɛ ni trophée ba in bɛɛ sigilen filɛ nin Bokari ma se hali ka trophée kelen ta k'o di anw ma anw ye sɛgɛn sugu bɛɛ kɛ a ye a bɛ na attestation de ta k'o di anw ma fosi yɛrɛ m'an tɔɔrɔ monsieur le ministre de la culture ka trophée kelen ta ka di o ma jɛ e tɛ mɔgɔ jigi fa i ye n faga dɛ ni si m'an tɔɔrɔ seli ɲɛkɔrɔla la artistes taar'u da droit d'auteur la i b'a fɔ ko ɲama-ɲama walasa ni dugu jɛra a ka foliw la walasa u bɛ se k'u ka sagasɔngɔ sɔrɔ ne ba fosi man di o dɔw ma 3000 o bɛ saga sɔrɔ wa n b'aw ɲininka a bɛ saga sɔrɔ wa o tuma jamana in kɔnɔ sisan anw bɛ na ten fiɲɛ de fɛ ka segin fiɲɛ fɛ wa Bokari i ka attestation minɛ ne t'a fɛ walayi ne t'a fɛ ayi parce que a ma dɔn ye o a ka ɲi ne t'a fɛ ne b'aw ɲininka o fɛn min tɛ dutigi bolo a bɛ se k'o di dudenw ma wa ni duden kelen kelen bɛɛ ko n ka jɛgɛ dun su o su a se tɛ dutigi ye a laban fɔra ko n na taa dɔki sara la dɛ fɛn min tɛ ministère de la culture bolo a bɛ se k'o di artistes ma wa a yɛrɛ k'aw da ɲɛkɔrɔ kɛ ministère de la culture ka budget 0,43% a tɛ hali 1% bɔ k'e ka artisans dɛmɛ o la ka musiciens dɛmɛ o la ka comédiens dɛmɛ o la aw yɛrɛ k'a lajɛ dɛ Jakarija a kɛ ala kama i ka sabali ni Bokari ko k'a bɛ trophée di Michel Guindo ma a y'a kɛ kun dɔ de kama o Michel Guindo ye san joli kɛ a bɛ baara kɛ tribunaux la ka mɔgɔw ka kiiri tigɛ bɛn ani basigi kɔnɔna na e bɔra ka droit d'auteur ko min fɔ sisan ni wari min tɛ droit d'auteur la o bɛ se ka di artistes ma radiogélaw b'u ka arajo jɛ cogo min y'u diya télévision b'a ta diya cogo min y'u diya o n'a ɲɔgɔnna caman n'olu ma t'u ka droit d'auteur sara o wari bɛ kɛ yen wa Michel Guindo ye semaine joli kɛ a bɛ taa conservatoire la a bɛ taa artistes kalan u k'u ka droit ɲɛdɔn n'i y'a mɛn artiste i bɛ kɛlɛ kɛ n ka droit i b'i ka droit de dɔn Jakarija sabali dɔɔni sa balimamuso i ma foyi fɔ ni cɛ tɛ walayi cɛ b'i fɛ aw ka jateminɛ kɛ fɛn min tɛ mɔgɔ bolo a bɛ se k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma a tɛ minisiri bolo de o an ka bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ de k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ko kɔnɔnkulu jɛlen don bi fɔ a ka 0,43% hali n'a sera ka kɛ 1% ye a ka se ka artistes dɛmɛ n'o ye artistes bɛ tuli tɔrɔgɔ min na u bɛ se ka b'o la ten sa n'i ko ko an ka mara sigi so an ka sɛbɛn k'an dɛmɛ kɔrɔw ma an ka hɔrɔnya an ka sɔrɔ
k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ jɔn bɛ wele seko ni dɔnko tigilamɔgɔw maa minnu b'o baara la ko minisiri Gindo n ko de y'o bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye a ye trophée ka kan dɛ nka dɛ n bɛna kuma kelen fɔ aw ye baara bɛɛ fili b'a la baara bɛɛ Bokari Sidibe i filila dɛ mɔgɔ t'a fɔ cɛkɔrɔba ma k'i filila mɛ nin kelen na i fili minisiri Gindo ta bɛ bɛn ne ma mɛ e ka lajɛ ko Musa Atayar ko trophée ka d'o ma o n'a ka kan wa ne kɔni ma jɛn n'a ye bi ma jɛn n'a ye sini n'aw sɔnna a ma ne ma sɔn a ma ne ma jɛn n'a ye. nin bɛɛ ye mun ye nin bɛɛ kun jama kuma min bɛ nin mɔgɔ saba da nin ye lagosi kuma ye dɛ nin ye mɔgɔkɔrɔba lagosi ye dɛ Bokari y'a kɛ tan Bokari y'a kɛ tan Bokari y'a kɛ tan a t'a kɛ Ala n'a la kira kama a ka cɛkɔrɔba tɔgɔ bila ka bɔ aw da ten sa wa han Bokari ye film dama mun tourner i bɛ tile 4 dɔgɔkun kɛ k'a lajɛ i tɛ se k'a lajɛ ka ban ne ko ne b'aw ɲininka o a film ninnu na a y'a ye ka jamana lagosi walima ka jamanaden lagosi wa a y'a ye ka jɔn lagosi o ma kɛ han cɛkɔrɔba in tɛ fɛn k'a kunfɛ dɛ a mana fɔ k'a bɛ min ta k'a di min ma i b'a sɔrɔ o n'o de ka kan n'a ye attestation d'a ma a n'o de ka kan kɛ n k'o ye belebele ɲɛbila baaraw de a ye sabali sa ne yɛrɛ Fatumata min filɛ nin ne ka wele ko réalisatrice ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ ka taa Mali représenter Côte d'Ivoire la ka taa Côte d'Ivoire ka taa Burkina o n'a jamana caman Ala ni jɔn cɛkɔrɔba ɲuman sababu han ne ka wele ko Adam diɲɛ fantan 4 bɛɛ Ala ni jɔn sababu Bokari Sidibe hey jama jɔnni dan y'i se ye koyi min b'i bolo kɛ i b'o de kɛ o ye tiɲɛ a ye sabali sa ne ba i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ n'i y'a ye ne yɛrɛ bɛ n jɔ bi diɲɛ fantan ni 4 bɛɛ ko Isa Naloma Ala ni Bokari sababu ne mana bɔ fan o fan polisiw bɛ sira bila n ɲɛ ko n ka tɛmɛ mun y'a se ma sinima tɛ wa sinima Bokari Sidibe i bɛ yafa n ma Ala na kira kama i bɛ n ka attestation jama a bɛ Bokari deli k'a ka yafa n ma a bɛ dugawu kɛ n ye ni attestation ye siɲɛ wɛrɛ trophée k'a di n fɛnɛ ma ni ne ko n bɛ n ta fɔ sisan ayi n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na ala dɔɔni fɔ sa mun de ye pɛda ye ne tɛmɛra yɔrɔ o yɔrɔ polisi tɛ n fiyɛ ne bɛ Mali faamaw fo dɛ ne ka baara ka di n ye wa ni ye n ka baara kanu hali sini sɔgɔma ni ne sɔmina jamana kɔnɔden min na ni ne sɔmina mɔgɔ min na k'i bɛ fɛ ka jamana kɔnɔden dɔ ɲagata ne pɛnda seko ye fɛn o fɛn ye b'o bɛɛ lajɛlen kɛ k'an bolo fila d'an sen kan ka jamana to a bosomɔgɔw bolo ko yɛlɛma ka kɛ yɛlɛma tɛ se ka kɛ ten dɛ tiɲɛ na Bokari Sidibe bɛ fo